Aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka ɲininkali na b'an ka ɲɛmɔgɔw fo préfet président conseil cercle an ka maire adjoint ani conseil communal ani dugutigiw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bon surtout n ka foli bɛ minnu ye nin fɛn nin organiser commission d'organisation n bɛ olu fo kosɛbɛ parce que a ma nɔgɔn nin ko n'a cogo ninnu a ma nɔgɔn donc k'olu fo maintenant min ye baara nin ye an y'a ye k'a fɔ an nalen en 2017 an y'a ye k'a fɔ kuma caman bɛ k'a fɔ maire y'a don tan maire y'a bɔ tan dɔw yɛrɛ tɛ anw dɔn mɛ u b'a fɔ ko wɔlɔkɛ ma a kɛ tan dɛ wɔlɔkɛ ma a kɛ tan dɛ u tɛ n dɔn yɛrɛ u t'a dɔn ni ne sen b'a la u t'a dɔn ne sen t'a la parce que u bɛ k'a mɛn donc munna an tɛ taa u fɛ k'a ɲɛf'u ye min bɛ yen olu hakili ko min don i b'a sɔrɔ n'an sigira k'a fɔ a tɛ ten o i b'a miiri ko fɛn dɔ jɛlen don k'a sɔrɔ n'i y'a fɛsɛfɛsɛ bilenman de don donc sigikafɔ a fɔra ko damu don o de y'a kɛ n ko an ye nin fɛn kɛ walasa fɛn fɛn min tɔɲɔnen don minnu y'a miiri k'a fɔ olu tɔɲɔnen don dɔw b'a miiri k'a fɔ u tɔɲɔnen don k'a sɔrɔ u tɔɲɔnen tɛ dɛ au contraire olu de ye tɔɲɔ kɛ mɛ u t'o dɔn bon minnu b'a miiri k'a fɔ u tɔɲɔnen don u ka na an bɛ kuma ni min bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ ni min tɛ se ka kɛ an bɛ don dɔ boloda k'a fɔ bon nin tɛ se ka kɛ sisan mɛ nin bɛ se ka kɛ nin wagati in kɔnɔna na a kɛ kun ba y'o de walasa population minnu y'u ka danaya d'an kan u ka se k'u ka danaya kurakuraya an kan u kana tigɛ an na parce que an bɛ danaya minɛn de kɔnɔ il faut pas que u ka tigɛ an na donc a kɛ kun y'o de